An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eriki Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 16 ka taa bila karidon na janvier kalo tile 22 dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 3 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 9 na doloba fila nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni o ye santi ale ni gidinti ni doloba fila ninnu nin b'a yira k'a fɔ den minnu mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ ka se ka wuli ka mɔgɔw jigi tugu o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu dɔnbagaw bɛɛ bɛna bɛn a kan ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye dakan ko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw nenso funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigiw olu bɛ aw ye sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'a sɔrɔla sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ka hakilisigiw olu bɛ aw ye aw fɛlen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na sumayaw garisɛgɛko ta fanfɛ olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nka jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukan minnu bɛna ta aw ye aw bɛ se ka olu makɔnɔ wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka aw kɔlɔsi kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw mansaw ka ko kɛcogo la aw yɛrɛ ka ko kɛcogo ani aw kumacogoyaw o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma sira caman fɛ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw bolo su aw yɛrɛw ɲɛna kamasɔrɔ garisɛgɛ siraw olu saniyalen tɛ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon aw ka waleya kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 20 na kana bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sira o banamini bɛ aw ka sira kan wulikajɔw olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw y'aw cɛsiri cogo cogo dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la cogoya min na i bɛna ye banaminiw bɛna don a la ka se ka sumaya lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɔɲɔgɔn kɔ kumaw o bɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw basigi ka baara kɛ ni jateminɛ ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka jateminɛw k'olu banba garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma wa fariganw olu kundalen don aw kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 kana bila juillet kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔ ko caman de ɲɛsin aw ma aw kɛrɛfɛ mɔgɔw fo ka taa se yɔrɔ janfɛ mɔgɔw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ta ni hakili ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ aw dusu bɛna bɔ k'a sɔrɔ a bɔkun tɛ a b'a yira k'a fɔ kuma minnu bɛna fɔ aw ye fo aw ka kɛ sabalibagaw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na walasa aw ka se ka kunkɔrɔta ni wasaw sɔrɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la wa aw ka ta kɛ lamɛnni ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 22 la kana bila août kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sigasiganaw olu ka ca aw ka ko la aw kana fɔ k'aw bɛ sira fila tagama nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ hakilina filanfilan o bɛna kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka waleyaw la a b'a yira k'a fɔ waleya kelen min bɛ aw kun kan n'a b'a fɛ ka nafa sɔrɔ la k'aw ka sira ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka taa bɔ tiɲɛ kan yen nɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw k'aw b'a bɛɛ woloma k'aw b'a bɛɛ dɔn aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban
laban yɔrɔ wagatiw n'aw ye sira kelen ta ka se ka miiriya kelen ta garisɛgɛ balilenw a bɛ se k'olu sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw juguyaw olu lagosilen don ka si aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna bila aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ olu bɛ se ka dusukasiw walima ka saraw sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma juguyaw lagosilen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 24 ka na bila septembre kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun a b'a yira k'a fɔ ko aw ka kun ni aw yɛrɛ ye kamasɔrɔ ni aw fana ye dépenses caya aw yɛrɛ kan i b'a ye dɔgɔkun kɔnɔna na dusukasi fanga bɛ bonya kosɛbɛ kamasɔrɔ donta o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nka aw tulo kɔrɔ kuma dumanw olu caman bɛna ɲɛfɔ aw ye nka kuma ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ lase aw ma a b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to o la k'o minɛ ka ɲɛ n'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati olu fana bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛna sumaya aw bolo kosɛbɛ kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ ma wagatiw ma sumayaw olu fanga ka bon aw ka ko la aw bɛna wulikajɔ minnu sabati wulikajɔ ninnu jaabi aw bɛna se ka aw jigi da kan dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na aw ka se aw dusu la fana futinɛw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun girinma ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ n'aw sela aw ka kow kɛcogo la aw bɛ se ka dɔgɔkun minɛ aw bɛ se ka dɔgɔkun jabɔ kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nka a ka gɛlɛ aw ka se ka aw muɲu ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna sira minnu ta gɛlɛya bɛ se ka don olu la sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 22 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ olu barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ aw dalakan mɔgɔw na se ka aw nisɔndiya cadeau la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw n'o o bɛ bɛn lundi ale ni mardi ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔw na se ka hinɛ aw la sira caman fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kalo ale min bɛ hinɛ ko fɔ o b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ lundi don ale ni mardi don o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma ni o kɛla yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka na jigiya ɲumanw aw bɛ se ka na olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ lajarabiliko olu caman kun dalen don aw kan fo aw ka se aw dusuw la kamasɔrɔ futinɛbɔ kow kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw mɔgɔw na se ka hinɛ aw la sira caman fɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw la a b'a yira k'a fɔ aw ka juru kɔrɔ olu bɛ se ka sara aw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka wuli fɛn minnu ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ka ca la dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu la mercredi ka taa se jeudi ma kalo a b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka juru kɔrɔ dɔw k'olu nasara aw ye a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidukanw olu na se ka timɛ ka bɛn dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma nka n'o bɔra la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon aw ka ko kɔnɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɛgɛn minnu kɛ aw tɛna jaabi ye olu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw cɛsirilen don kosɛbɛ sɔrɔw kama ani kibaruya dumanw kama ani aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya minnu na aw ɲɛsinnen don olu kama kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw olu caman ba aw ka kow la a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔw k'olu banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ i bɛna ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na minnu bɛ furu sira tagama na nin mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na k'olu bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena kabinɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verso jigiso denw verso fonɛnɛ kalo 2nan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw k'aw kɔlɔsi kosɛbɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw ko k'aw bɛ ko kɛ ni aw hakilina ye cogo dɔw la aw yɛrɛ kumakanw ani aw ka hakilinaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw ta kɛ lamɛnni ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ dɔgɔkun o barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ ka kɛwaleyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka aw muɲu ka sabali ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ dusubo kow olu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛsɛ aw ka ko caman na ni aw bɛ se ka aw ta kɛ lamɛnni ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan olu tɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka nafa ladon aw kunna fo aw k'aw muɲu fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kasaraw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ tali kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ gardien u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ binganni walew bɛ se ka taga ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na waleyaw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ninnu caman bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw ma jugu ye aw ɲumankɛtɔ o bɛ se ka kɛ aw ma jugu ye a b'a yira k'a fɔ basigi fo aw k'o kɛ aw tagama bere ye sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka se ka aw muɲu ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 16 ka taa bila kari don na janvier kalo tile 22 a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na an bi verso mɔgɔw ka wagati an donna yen nɔ ni o ye fonɛnɛ kalo 2nan ye an b'o kɔnɔ ka se ka mɔgɔw ladɔnniya halisa san safinɛw bɛ yen nɔ san sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ labɛnnenw olu bɛ yen nɔ donc sisan a b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min mago bɛ ni safinɛ in na safinɛ in ye ka se ka kasara minnu bɛ san nɔfɛ ani sababu jugu minnu bɛ san nɔfɛ safinɛ in dilanna ni o hokumu de ye ka se ka i kisi ka i tanga olu ma safinɛ in ni a b'i bolo san kɔnɔna na a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se k'i kisi fɛn caman ma donc o de tun ye kunnafoni ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ka kibaruya dɔn an bɛ baara kɛ ni date de ye date ni mois ni année ani jour de naissance an bɛ baara kɛ ni olu de ye ani i bangela dugu min na n'o o sɔrɔla ka ban e bangena ka sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma ɲuman na walima juguman na olu bɛ fɔ i ye bana min bɛna i sɛgɛn olu bɛ fɔ i ye i ka taafɛnw olu bɛ fɔ i ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi